على الله توكلت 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 على الله جنيجي سمع دلما صلى توكلت على الله وينبوني بدي فما أعلم توكلت على الله jongi jigi semme dali masala ni mami ma fe ka warici kana Mali kono nogoya la teliya la ani songo damatmedia tap sande ibe ale télécharger yasa ka ke duguta tono fly ibi ka code promo ke fer ko ye o la mi euro wari duru obedima chili o chili tap sand ka warici kana Mali kono sonogoya la aya shifla ka galombanda. لبيك اللهم لبيك. En Balma on est kunafolié kabo commission des agences du voyage du Mali. Mali agent de voyage ou commission ba. Kuba ni malien befe ni ya leini ka fo kata hejila ika wuli kati to sebe agence la agence mimbe ni ya kanu. Ko kadaka 2026 hiji ko Saoudia kleme ka sharia gelembata le 31 décembre 2025. Nous avons mis un masebe à abena gelade o de koso agence ka tomba no de commission ye kuba ni malien befe ko wuli kuma don o de ka usan singa de ko agence be kelme ki ka daile ka malien kumbe chuga mina to ka semenjona o de koso ne miya leini ka fo ibna ta hijila walma ki ka mabla kata ki ka wuli ka besisan ka buli kata agence ben ka fo niya kanu naka barata buli dia to sebe ikatake nintu ye kunafoliye anye kunafoli min so ka bo Mali agent de voyage ka tombala nanga maka fo commission ala ka fa me ko nyumande amma assalamu alaikum لا شريك لك لبيك اللهم لبيك. Agence Dunia Travers Service ako abibu nyamasegi folike kanyesi akasango hiji deumo au munu yedanaya takadaka au ka hiji labeni akechugo nyumana nantara hera la kasegi hera la dumunun kay berebereli kay nam moko be jien fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur min to man no fe no e Amadou Maïgaye ajora jorola nyemo ya ko fenfen ajora jorola kaniso jamola kamago berebere ka koto mogo tala mogo temindo ka nyeira mogo la anyo barade soro dunya la kumukele kono akoka au bela jile la dunia silame munu me Mali kono ani munu zigiro beno do nye jamana were umo ka fo sanwere o hiji ni o umura o baraw labe undamne na kaba o mana au munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basigi kono agence dunia akeme ko fere bela jile tige ka hiji ke chugo nyuma kalaw bela jile labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya au ka bato ke yoro la dumuni laki ka sanuma obi tobe ka bla au ka bulo ka sagana ka wati bela jele la dogotoro jolewon olu be au no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wara bela jele la yoro be ani wati be bawo bulu kuma do o ka busa ne de singa di agence Dunia Travel Service jenyu ankele mimbe au ka hiji ni au ka humura ke ka nya ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. El Haj ka fara silamɛ diinɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan an miirina ba a la a bɛ yɔrɔ yɔrɔ nin waati na an bɛ dugawu kɛ a ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ min ye Cɔrɔnɔ Amadu Adi Tali ye maa minnu ni a bɛ u bolo an b'a yirula k'a fɔ silamɛ don laadiri don baarakɛla don faso kanuna don miiriya ɲuman ka bɔ Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka ɲɛsin a ma yaasa a ka bilali bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a ka segi kana a ka denbaya kɔnɔna na kana an bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o ye an ka laɲini ye an bɛ dugawu kɛ
ka fara silamɛ diinɛ bolofara bɛɛ lajɛlen ka dugawu ka fala ye bɛɛ bɛ seli la bɛɛ bɛ bato la zaviyaw kɔnɔna na misiriw kɔnɔna na tarikatigiw bɛɛ lajɛlen wulilen don k'u jɔ bi an b'an ta fara u ta kan min ye an ka nin cɛkɔrɔba ɲuman in ye min y'an ka nin kalifaba in ye min y'an ka nin mukadamba in ye a ɲuman bɛ se ka segin an ma cogo min na an b'o dugawu kɛ ka fara silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan ala k'an tulo don kibaru ɲuman na. An ka bi baro bɛna ta décret kura mun tara jamana ɲɛmaw fɛ ka APDP ka baara kɛcogo falen. Depuis le 14 mai 2024 jamana ɲɛmaw ye conseil des ministres la u ye décret dɔ ta décret min bɛ warisara don APDP ka sɛbɛn ditaw la. APDP ka sɛbɛn dita ninnu tun bɛ di fɔlɔ fu nka sisan warisara donna la. A warisara procédure bɛ cogo di? Aw ni ne n'a fɔ ko personne physique anw ka traitement généralement ka caméra installer an ka so ka installer an ka forow la o musaka bɛ bɛn 5000 ma. Ni personne morale don sisan i b'a fɔ entreprise ou baara yɔrɔw ou bien jamana ka cakɛda minnu bɛ wari la don u ka kɛsi kɔnɔ olu caméra installeli ye 20,000 ye. Nin fila bɛɛ la san 3 de ye a papier ninnu validité ye. San 3 kɔfɛ i bɛ segin ka taa APDP la ka taa kurakuraya tuguni. Baara yɔrɔ bɛna ni traitement wɛrɛw ye i b'a fɔ gestion du personnel, gestion de la clientèle, contrôle d'accès ninnu ou bien gestion du recrutement o n'a ɲɔgɔnna caman olu bɛɛ lajɛlen olu bɛ ta APDP fɛ 20,000 ou bien 40,000 pour que ka se ka o bɛɛ lajɛlen farafasiya ka bɔ ɲɔgɔn na a bɛ wuli ka se APDP la. APDP mɔgɔw b'aw dɛmɛ k'aw ka traitement cartographique kɛ n'o kɛra musaka mun kan ka sara traitement mun na o musakaw bɛ d'aw tulo kan. O wari mana fara ɲɔgɔn kan a bɛ reverser jamana wakandɛba de kɔnɔ n'a fɔ ko trésor public o kunnafoniya de tun b'an bolo ka d'aw tulo kan. Dugutigi ni wari dafara e passé d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wara t'a de. O kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci. Wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. Ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye. Dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye. Sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye. Sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. Aw bisimila hôtel Lafiya la. N'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do. Dugukɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxi bolila don k'a to mobili bolila a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele
a ka nin kɛwale ɲuman ɲi b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la. Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a janbɛ bɛɛ ka lakana na, nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ. Isa filɛ nin ye, a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere. Kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ. An kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye. An ka kɛ i komi Mamadu. N'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ, aw bɛ EDMSA ka service wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la. Fasodenw, aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na. Aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ. A y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ. N'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan, a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la. Nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na. 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75. Ngo 98 17 36 45. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na. Compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye. Kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama. A suspension wo, a climatisation, a siège wo, n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra e ka kari, Somatra ne ka kari, Somatra anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don. Bamako, Segu, San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma, Keɲeba, Kita. U ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani, Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma. Somatra fiɲɛ foroko, Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. An filɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi ye juma ye, tubabukalo ale tile 19 n'o ye septembre ye, san 2025 an bɛ o san kɔnɔna na. Bi sɔgɔmada in na sa an bɛna kuma tajiko gɛlɛya kan an ka marabolo yɔrɔ dɔw la. Duguden minnu fana bɛ labɛn na sa ka se ka kɛnɛyako sabati kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin waati in na. Kuma tɛ samiya min n'ale bɛ ka taa a kuncɛyɔrɔ. Kalanta labɛn ka taa se Seko ani Dɔnko min ye biennale ɲɛbila baara min bɛ ka kɛ an ka marabolo kɔnɔ n'o ye phase régionale ye. An na dɔ fɔ o la Motikaw fɛ yen, Gawokaw fɛ yen, ale ni Tumutu min yɛrɛ kan ka ko labɛn. Baaraw bɛ ka kɛ cogo di? Kɔkan kibaruyaw la an bɛ taa Faranskaw fɛ yen. Keba o tuma dɔ tun y'a sɛbɛn ko makɔnɔ muso 11 ans. K'a kiri bɛ sen na dɛ. Faransi yɛrɛ kunu wulikajɔba de fana kɛra ye. Wulikajɔba min n'an bɛna an da don o fana na ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye. Irisilakaw fɛ yen dugukolo yɛrɛ kɛra olu ka jamana kɛɲɛkan fan fɛ. An na dɔ fɔ o fana na min ye Pusini ye ale ni Trump de ko sa ko Pusini kɔni k'a a ye min fɔ ale k'a tɛ ka waleya kɛ k'a bɛ ka kɛlɛ kɛ hali bi nka ale bɛna fɛɛrɛ ɲini yaasa kɛlɛ a bɛ se ka o jɔ cogo min na baara mun bɛ yen ka se ka o kɛ. Maa minnu fana bɛ yen kiba n'olu tɔgɔ kun tununnen don walima minnu tɔgɔ ma ye n'u ka sara kun tigɛra k'u ka sara bɛna kɛ. Minisiri 2 olu ye ɲɔgɔn lajɛ kɛ kunu u ni tɔn minnu bɛ yen n'olu bɛ baarakɛlaw ka lafasali kunna.
ka taa se ekɔli karamɔgɔ ka tɔw ma sa olu bɛɛ lajɛlen u ye ɲɔgɔn ye min bɔr'o kɔnɔ an na o fana da aw tulo ka sɔgɔmada in na ne ani Keba Jalo an ka tulomajɔ o hukumu kɔnɔna na. Keba bi sɔgɔmada in na an bɛna kuma fɛn min kan o y'an ka dugu sirabako ye. Bamako Mali a n'an ka marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na taa ni ka segin baara min bɛ kɛ n'o ye donitalaw ye n'o ye mɔbilibatigiw ye n'o ye karitigiw ye n'o ye hali maa minnu bɛ yen ten n'u yɛrɛ tɔgɔla mɔbili bɛ u bolo bɛɛ lajɛlen bɛnna min ka Keba k'an ka poste de contrôle ko k'a ko sɛgɛsɛgɛ. Nin waati laban in na bingali minnu bɛ sen na wulikajɔ minnu bɛ sen na Bamanciwale wale kɛbaw ka waleya minnu kɛ duguden caman ko fura bɛ se ka sɔrɔ a la sɔnɔgɔya bɛ se ka sɔrɔ a la n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ minnu bilalen don poste de contrôle la Keba n'u bɛ ka baara kɛ a ɲɛ 40 ma. Maa caman y'a yira k'a fɔ hali don min muguci kɛra olu dɔw tun bɛ ka bɔ Dakarikaw fɛ yen ka na Mali kɔnɔna na u selen Mali kɔnɔ maaw bɛ ka jɔrɔ u yɛrɛ ka lakana na maaw bɛ ka jɔrɔ u yɛrɛ taacogo la o bɛɛ la min y'an ka poste dɔw ye olu bɛ ka baara minnu kɛ u ma taa olu jimi sira fɛ. Wolomasiri tabaw n'o ye sɔrɔdasiw ye olu ka wulikajɔ n'u ka baara min bɛ sen na jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ ko se ka dɔ fara o kan o ka se ka ɲɛ olu bolo o ka se ka fisa olu bolo Keba k'an kana ɲɛ pa poste de contrôle kunna. Duguden minnu ye nin fɔ u ko bi an ka jamana kɔnɔ min la kɔlɔsilen don kosɛbɛ o ye k'a fɔ poste ninnu yɛrɛ fɔlɔ Keba minɛn ɲɛnama min bɛ kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ minɛn min bɛ kɛ ka mɔbili yɛrɛ lajɛ fɛɛrɛ minnu bɛ kɛ ka sigi sen kan yaasa ka se ka mɔgɔ yɛrɛ dɔn k'i dɔnkala kari ko o minɛnw tɛ u bolo. Ɲɛ jɔli ani ka don ka fɛnw kɔrɔta ko o fana o tɛ ka se ka kɛ ka se a dan na. Mɔbili caman bɛ don ka bɔ an ka jamana kɔnɔnaw la ka bɔ jamana wɛrɛw kɔnɔna na ka na maa tɛ se maa ma maa ti maa labɔ fɛɛrɛ foyi tɛ sigi sen kan min b'a to olu bɛ se ka sɛgɛsɛgɛ. Anw dun bɛ kɛlɛ min na bi taa ni ka segin a barika ka bon a la kosɛbɛ togodaw la duguw kɔnɔna na jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ baara la Keba. Maaw ye mun la kɔlɔsi o ye k'a fɔ laada la poste minnu b'an ka jamana kɔnɔ ale ni wulikajɔ min bɛ sen na bi Bamanciwale wale kɛbaw bolo u kan ka jateminɛ kɛ ka kɔlɔsili kɛ a ko la sabula bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ nin waati laban in na Bamanciwale ni wale kɛbaw u bɛ ka degun caman ta ka ɲɛsin an ka dugudenw ma. O waati kelen fana kɔnɔna na dugudenw yɛrɛ fana bɛ k'u yɛrɛ ɲini dugu caman kɔnɔna na bi kuma ka gɛlɛn maaw ma laɲini min yɛrɛ kɛlɛ ko ka kɔfɔli kɛ olu ko olu tɛna se ka o kɛ nka u bɛ se ka min kɔni fɔ dugutaa siraw kan bi an ka bɔlɔnkunw na an ka karikuw na an ka soforokuw na sɔrɔdasi minnu sigilen n'o ye finitigi minnu sigilen n'o ye minnu bɛ yen k'olu kan ka poste de contrôle baara kɛ dugubaw donda la ko an k'a ko lajɛ ɲɔgɔn jɔlen na. Tiɲɛ don u bɛ maaw lajɔ k'u ɲininka k'aw ka papiyew bɛ mini nka caman na Keba ala bɛ tiɲɛ fɛ wari minɛ barika ka bon ni papiyew olu sɛgɛsɛgɛli ye. Maa caman bɛ to yen ka don ni sofɛriw jiginna ka taa kaye yira k'a fɔ maa minnu b'olu kun k'olu ka kumaw fɔ ka dɔ di u ma a ko o y'o bannen ye. Muso dɔ ko ale bɔtɔ Yoroso ka na Moti ale ye maritaba min y'a ɲɛ na a ka biométrie b'a bolo a ka sɛbɛn bɛɛ b'a bolo u ye min d'ale k'a fɔ k'a k'ale ɲɛna k'ale yɛrɛ tɛ Mali jamana yɛrɛ kɔnɔ. Yɔrɔ o yɔrɔ ni minnu b'a fɔ 200 u n'a fɔ ko 400 ko ala sɔngɔw yɛrɛ tɛ kelen ye ko fana ka gɛlɛn kosɛbɛ fo ko ale ka Moti taga kasa ci a nun na Keba. Maa wɛrɛw bɛ yen olu ko bi Bamanciwale wale kɛbaw ka se ka se sɔrɔ u kan mɔbili o mɔbili bɛ bɔ u k'a bɛɛ lajɛlen bɛɛ lajɛ Segu donda san donda san bɔda min ye Moti ye Sevare ka taa se Banɲangara Koro Bankas Bamako Kulikoro
kuremale zegwa ko nunu yoro bela jelenga nga sege bi sebe yere la ka laje joni mobili kono mo ka jigi ka fo bela jelen laje keba kona mo ke na yanta ke ka fodro ka ngo sebe on laje ku lateme walma mo keleme jigini kaye kata mobili lateme ko ka fali yeleman mesega do bara la bi ni o ka nga ke ni maw yere ni sojalo no la kosebe keba ko o bara nyana bi o ka dogo kosebe nga moti marabolo la mi ye studio tamani mauye ulu ye kuma di ma chama ma ye keba ko mi ye sevare donda bi ko ni martaba do mobli mana seye abe jigine pew bebe bo mobli kono so rasu de mobli kono na afambela jele laje katla ga sebengo fona laje o la sano bana tumami wo sura ga fona ka ngata na ma ngata ni mesigi senga obey keba ko do fona ga fore ko aw nyere de kelew ni ko na damine ni fama ya damine ka ko ga sigi senga amabo nga teli ampreselendo on tamasenina maliko na droni ha seguni bamago dronche abeka amafie ya ko fana tinye bara ina de non te ko sebare posula bi sebare dona na boda mobili fenfe be teme abela jele kere ye fara faso taga ka be jinga bo mobili kono pew ube mobili sege no ya soro fentala obiteme nga fana keba ko sienso yengoni ko yemano gone yene kar kelen gone na kebeso ani kebe nan be mine mogodo la waki fafo ki bafo chogo nyema shima sega fero sura akola ko mamu mo chogo la ebe sega do ma nyeleke don chogo di ebe sega sigana ma don chogo di ebe sega ko sigi senga chogo di keba do fana ko mi ye anga transport do be ulu kanu ga fere mun sigi ma site do ulu rega kar kono folo ni bugna tike sementi la ni erere nana ka donga foke bugna tike sementi la don duta sementi bolo ulu jerega ba ika pasio ko ite dulu ga mobili kono sabula ulu ake muna ulu rega lakana folo ki don ki boro do ulu bo mara ubulu ni ko kera ma haga me mobili kono dono no chogomi obe bara no ga ulu bulu ngabi duguden chama mi nyini ka keni jamana yɛrɛ lakana ni jamana basigi baliya ye keba o de ye ko dɔ ka fara sɛgɛsɛgɛli ka an ka pɔsiw la maa minnu b'a baara kɛ u k'a baara kɛ jamana ɲɛmɔgɔw k'a fɔ sɔngɔ min bɛ sara ni papiye t'i bolo sɔngɔ min bɛ sara ni papiye b'i bolo sɔngɔ min bɛ sara n'o y'a sɔrɔ i ye ko kɛ sɔngɔ min bɛ sara mɔbili yɛrɛ ka kungo la o bɛɛ lajɛlen ka nɔrɔ bɛɛ lajɛlen k'a ye ko nɔn tɛ k'a daminɛ Moti ka taa Gawo keba kubi inyera de la yɛrɛ inyera de be lajɛ min bɛ se ka sara cogo min wa nin bɛɛ la transporteurs bɛ bi keba olu b'a fɔ finitigiw ɲɛna kuma caman a ye n'an ka mobili kɔnɔna lajɛ an yɛrɛ sigalen don an ka mobili kɔnɔ mɔgɔw la keba olu transporteurs ko ka k'u ye dɛ an ka poste mɔgɔw minnu bɛ jɔ poste la dɔw yɛrɛ ko sisan ko in bɛ cogo min olu sirannen don min na an ka dugubaw dondaw bɛɛ lajɛlen ka falen maa minnu b'a ɲɛmaya la k'a bɛɛ falen finitigi fɛn fɛn bɛ yen k'a bɛɛ lajɛlen wuli ka bɔ yen ka na ni kuraw ye minɛn fana ɲuman ka ɲini ka d'u ma wa keba k'a kana kɛ tile fila baara ye dɛ a ka kɛ kudayi de ye n'i bɛ taa dugu la i k'a bila i kunna ko n'i bɔra Bamakɔ da fɛ aw bɛ jigin n'a ye waati min ta aw b'o kɛ aw bɛ fuya aw bɛ tɛmɛ aw yɛrɛ ka lakana don n'aw sera Segu donda la aw ka jɛn n'o fana ye Segu bɔda ka taa se san bɔda ni san donda ka taa se Moti bɔda n'a donda n'i bɛ taa Bayangara o fana bɔda n'a donda n'i bɛ taa Gawo ka taa se Douanza ka taa se Goni ka taa se Gosi ninnu bɛɛ lajɛlen na keba ko sɛgɛsɛgɛli ka kɛ ni maa min bɛ taa bamananmaw de fana fɛ a ka sigi sen kan maaw ko ni nin sera ka kɛ keba k'an ɲɛ bɛ bingali caman na an ɲɛ bɛ wulikajɔ caman na pɔsiw mana sécuriser pɔsiw mana minɛn sɔrɔ pɔsiw mana kɛ cɛden ɲɛnama caman bɛ yen ko bingali caman filɛ nin k'a bɛ bali sabula pɔsiw olu fana bilama u caman tɛ yen tuguni u caman bingali kɛr'u kan wa ko n'i y'a jateminɛ jatigɛ wale kɛbaa ninnu u bɛ ɲɛsin olu de ma n'u y'olu gosi ka bɔ yen tile 2-3 u bɛ sɔrɔ ka don duguw kɔnɔna na k'u sago kɛ ka yɔrɔ kɛ sa don min ka d'u ye waati min ka d'u ye u bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ fɛɛrɛ dɔ fana b'u bolo kɛbaa u tɛ gosili kɛ yɔrɔ si la finitigi ka surun yɔrɔ min na wa n'u bɛ na u jamaba tɛna dɛ u b'u tila de
ebe maa saba ni min ye da la o dɔrɔn tɛ dɛ u tɔ bɛ tu kɔnɔ yen k'o fɛɛrɛ de kan ka ɲini bi n'an bɛ fɛ ka lafiya nka maa caman kɔni ko n'i yɛrɛ bɔra kɔkan kana don Mali kɔnɔ keba i b'i yɛrɛ ɲininka n'o y'a sɔrɔ i ye maliyɛn fɔlɔ tellement an ka pɔstu kɔnɔnaw la min bɛ da mɔgɔw kan ko ɲɛmaaw y'a layidu ta siɲɛ caman n'u b'a fɛ AES ko in ka sigi sen kan u ka wuli ka jɔ kɛ pɔstu ko la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali ale kɔnɔna na. Awa keba Mali biométrie maaw u ko ko carte biométrique bibi na Bamako polisi so bɛɛ bɛ se k'a dilan fo fɛn kelen n'o y'a sɔrɔ photo tɛ maa min bolo i obligé no ka na Badabugu n'o tɛ bi Bamako polisi so fɛn fɛn bɛ yen a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka carte biométrique dilan k'a d'i ma baara in kan ka walankata fana ka taa an ka région kɔnɔnaw la ni Ala sɔnna ma min ye Mali biométrie maaw ye an n'olu fana bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ 22 septembre ntɛnɛn don keba défilé belebele labɛnnen don k'a daminɛ kabini nɛgɛ kanɲɛ 8 fo ka taa se n'a banna waati min n yɛrɛ ka programme a ban waati tɛ programme min na o ye sen ta in ye o hukumu kɔnɔna keba ko circulation bɛna na gɛlɛya k'a sababuya kɛ dugu yɛrɛ lakanani ko ye maa minnu b'a fɛ ka taa défilé kɛyɔrɔ i ka soli ka bɔ o de cɛ ka ɲi sabula ni jamanakuntigi ni maa ma falenw sera ka ban munumunu tɛ maa sɔrɔ donc minnu ka ci bɛ yen ntɛnɛn dugu kɔnɔ u k'a bila u kunna ko soli ka bɔ o de dagaru ye e min fana bɛ fɛ ka taa défilé kɛyɔrɔ ka taa 22 lajɛ soli ka bɔ o de dagara i ye n'o tɛ waati dɔ bɛna na se sira fɛn fɛn bɛ taa bila yɔrɔ la maa si tɛ se ka tɛmɛ a fɛ finitigiw ko k'o hakɛto ɲini kɛ bɛɛ fɛ yanni 8 heures kɔni cɛ n'i sera ka kɛnɛ sɔrɔ a fɔra a banna nka ni 9 heures ye sɔrɔ i bɛ fara anw kan i bɛ n'i sigi 11 télé wari tɛ tɛ de aw tɛ kɛ kɛnɛ kan anw tɛ kɛ yan o fana baara fana sigira sen kan kunnafonidilaw olu fana ka sɛbɛnkow bɛɛ lajɛlen bɛ ka ɲɛnabɔ pour que minnu kan ka taa baara kɛ sɛbɛn jɔnjɔn ka d'u ma sabula kɛnɛ in keba ko discussion tɛ fɛn min na o y'a lakana ko ye n ye karisa ye t'a la ni sɛbɛn t'i bolo dɔrɔn i tɛ yen k'a fɔ ko nin y'an ka mɔgɔ ye ko kuma t'a la négocier tɛ yen donc maa minnu invité le olu tɛmɛsiraw dɔɔni olu bɔsiraw dɔɔni faama minnu kan ka taa olu fana tɛmɛsiraw dɔɔni mɔbili minnu bɛna taa sɛbɛn bɛna na d'u ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ko kama nka an tɔ minnu ye jamanadenw ye n'an b'a fɛ an ka ye kɛnɛ in kan ayiwa n'i tɛ Bamakɔ kuraka ye e tɛ Bolibanaka ye e tɛ Wɔlɔfɔbuguka ye e tɛ quartier du fleuve ka ye a ye jija i ka soli ka se yen 22 baara bɛɛ bɛ daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 8 ni Asimi sera kɛnɛ kan a bɛ taa yiri feere da monument ba la keba n'a tilar'o la a bɛ segin ka na revue de troupe kɛ n'o banna u bɛ sɔrɔ ka défilé daminɛ sa fo ka taa ban waati min sabula minɛnw ka ca minɛnw bɛna na jɔ fo Sibi sira n'i nana n'u ye dɛrɛgɛtɛma kɛ dɔrɔn u bɛ taa Kati ni min dɛmɛna o y'o bannen a tun ye siɲɛ 2 dɛ donc sɔrɔdasiw ani état-major maaw ani jamana lakana Bamakɔ lakanabaw ko ka nin fɔ mɔgɔw ye ntɛnɛn don maaw kana fɔ ko an kun t'a kalama nin ye ɲɛbila baaraw ye 22 ko ale ta na sira la keba ko taji sɔngɔ bɛ ka yɛlɛ o ye diyagoya ye o man ka bali maa la Motikaw fɛ yen kɔni k'a bɔra 160 la ka taa yɛrɛ sɔrɔ 300 la litiri wa min ye jamana fan caman ye fana ko sɔngɔ yɛlɛlen n'o ye an bɛ dugawu kɛ sa taji bɛ ka don cogo min a ka sa seyɔrɔ bɛɛ la ten sabula an ye taji caman dontɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gawokaw olu ka tajiw kɔni sera Gawokaw fɛ yen min ye énergie fana ye ale ka kunfɔlɔw fana donna baaraw olu kɛcogo olu bɛ se ka ɲɛ cogo min na min ye an ka jamana ale kɔnɔna na an bɛ dugawu kɛ sa taji ko ala k'o ban pewu gɛlɛya ala k'o ban pewu jɛrɛ jɛkulu min dɔ bɛna na sigi keba yaasa ka se ɲina seli sanyɛlɛma ale hukumu kɔnɔna na foire belebele a bɛ fɔ min ma sa ko FIA ale tako fɔlɔ tɛ nin sa wa min ye lancement ba ye o kɛra kunungo chambre de commerce la
a yirala sa k'a fɔ ko k'a daminɛ sa décembre kalo tile 12 ka taa bila janvier kalo ale tile 2 tɛ yan san 2026 feba kɛnɛ na Bamako ko bɛɛ lajɛlen welelen don tulo in ɲɛla jabɛbaw olu ye baro sigi kɛ kunu min ye sini maa ma fɔlenw ye olu minnu ye jamana min welelen don a kɛnɛ kan Maroc ani Burkina ni Niger olu ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen ɲɛna sa baro sigi kɛra ka ɲɛfɔli kɛ nin foire belebeleba in kan kibaruya tun bɛ yen. An bɛ foire organisation mɔgɔw fo an bɛ foli daminɛ o de la parce que u yɛrɛ ko k'a fɔ ko u farala ɲɔgɔn kan pour que diɲɛ bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ k'olu ye groupe 5 ye ni groupe 5 in sɔnna k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka kɛ kelen ka fara ɲɔgɔn kan ka fɛn labɛn ko Ala yɛrɛ ko n'an ye kulu fɛn fɛn ni an farala ɲɔgɔn kan Ala bɛ fara an kan k'an dafa donc an b'a ɲini Ala fɛ u ka fara ɲɔgɔn kan ye Ala ka kɛ sababu ye Ala ka na ni dɛmɛ ye dɛmɛ min n'a hɛrɛ bɛ se diɲɛ bɛɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka se malidenw ma ka se Mali jagokɛlaw ma. N ye kuma fila mɛn kuma in kɔnɔ o ye nisɔndiya kosɛbɛ président ye thème fɔ an y'a mɛn k'u ye kɛnɛ in sigi fo ka bɛn cadre privilégié de dialogue et d'opportunité pour l'ensemble des acteurs bamanankan na a bɛ mun fɔ k'o ye kɛnɛ ye fo ka bɛn bɛ se ka kɛ kɛnɛ min kan ka bɛn ni faamuyali don acteurs bɛɛ cɛ an bɛ dugawu k'u la président Cheikh Umar Ala k'o kɛ Ala k'o kɛ Ala k'o dugawu jaabi Ala ka to bɛɛ kan ka bɛn parce que bizana dɔ bɛ yen kuma tɛ se ka janya bi n'o tɛ i b'o fɔ nin kɔnɔ ka bɛ faamuya mais a kɔfɛ an bɛna ɲɔgɔn ye ka sigi ka kuma bɛɛ bɛ se ka kan kelen fɔ Ala k'o kɛnɛ nɔgɔya ɲɛ u y'a kɛ ka bɛn wagati ma o ye fin d'année mais assemblée permanente des chambres de métiers bɛ foire daminɛ novembre kalo tile 27 ka taa décembre kalo tile 7 la dɔgɔkun kelen après olu b'a daminɛ ça veut dire ni mɔgɔ min ye faamuyali kɛ depuis a daminɛ na i bɛ kɔn sisan n'i nana Mali la sisan i bɛ kɛ sababu ye ka to foire la fo ka taa san ban mɔgɔ caman b'o de ɲini foire bɛ tugu ɲɔgɔn na i bɛ bɔ dɔ la i bɛ taa dɔ la i bɛ bɔ dɔ la i bɛ taa dɔ la a b'a to n'i ma feere kɛ i b'a kɛ yan an bɛ organisateurs fo parce que jagofɛn caman b'an ka artisans bolo mais feere yɔrɔ t'an bolo nin kɛnɛ ninnu de la an bɛ feere kɛ donc ni minnu ye nin mɛn prix minnu fɔra a y'u mɛn nin da ka nɔgɔn ni sanu caman ye dɛ tapis rouge ye u b'a 80 ko sanu ordinaire ye 20 yɔrɔ ka nɔgɔn kosɛbɛ kosɛbɛ a y'a fɔ ka da kan k'a kun de ka kɛnɛ di mɔgɔw ma nɔgɔya ye journaliste b'a tinto yɔrɔ de kan ko tɔgɔ sɛbɛnw daminɛna mɔgɔw ka t'u tɔgɔ sɛbɛn a mɛnna caman ye tɔgɔ sɛbɛn bɛɛ ka t'i tɔgɔ sɛbɛn président tinti tɔgɔ sɛbɛn in kan pour que kɛnɛ in bɛ se ka fa bi labɛn kun wɛrɛ fosi t'a la an ye jama wele ka na juru la k'a fɔ produit min b'an bolo an bɛ fɛ k'a jira maliyɛn bɛɛ la o tɛ dɔwɛrɛ o ye sanyɛlɛmɛ foire ye o foire in an labɛnnen don a kama pour que commerçants ani artisans jagofɛn minnu b'u bolo ani baarakɛfɛn minnu bolo ka se ka jira Bamakɔ population na o lancement de tun b'an bolo bi kɛnɛ in kan pour que ka jira hadamadenw na an b'a daminɛ le 14 décembre 2025 ka taa kuncɛ le 2 janvier 2026 parc de solution de Bamako la aéroport sira la n'an bɛ wele ko FEBAC ok tɔgɔ sɛbɛn ninnu tɛ dɔwɛrɛ o ye sanu kunna kibaru ye o ye jumɛn ye an y'a tila ka kɛ bɛɛ ni fanga don yɔrɔ dɔ bɛ yen o ye tapis rouge ye an b'a fɔ o ma ko couleur principale an b'o di 80,000 bon o fana tɛmɛnen kɔfɛ yɔrɔ wɛrɛw fana bɛ yen n'o ye sanu ordinaire an b'olu di 20,000 bon restaurant tigiw fana hakili tor'olu la olu fana ka yɔrɔ o ye 20,000 ye bon espace fana ni mɔgɔ minnu mago bɛ i n'a fɔ entreprise espace ye 1 mètre carré an b'o di 9 mètres carrés an b'o di 80,000 o fana bɔlen kɔfɛ soni dɔw fana b'an bolo an b'a ko zone bâtie an b'o di 75,000 francs i y'a faamu bon o fana nin fana bɛɛ bɔlen kɔfɛ ɲɛnajɛw de fana i bɛna ye kɛnɛ in ka ɲi artistes b'a daminɛ depuis a bɛ daminɛ dɔn fo ka taa ban défilé de mode nin dɛmɛ a kɛ kun tɛ dɔwɛrɛ Bamakɔ ka se ka nisɔndiya sanyɛlɛmɛfɛnw k'a sɔrɔ nɔgɔya la commerçants fana ka se ka feere kɛ et puis fana entreprise minnu bɛ taa u ka se ka lakodɔn jama k'u lakodɔn o bɛna an bɛ welewele min bila sani presque inscription daminɛna 35% o kɛra la ka ban o mana mɔgɔw ka wuli joona yanni wagati cɛ min b'a fɛ i ka nin ka inscription kɛ yanni yɔrɔ ka ban i ma a ka kan bɛɛ b'a la i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na feerekɛfɛn bɛɛ bɛ yen i m'a faamu feerekɛfɛn bɛɛ bɛ hali bagantigiw bɛ hali nafɛntigiw bɛ yen o kɔrɔ fɛn o fɛn hali maribatigɛ feere n'a bɛ yɛlɛma ka kɛ 2 ye place b'i bolo kɛnɛ in kan ye ɲinan ta ye o kuma diyara an ye wele bila jamana caman ma o jamana fɔlɔ ye Chine o kɔfɛ an ye Turki fana wele o kɔfɛ an ye Burkina wele ka Niger wele ka Togo wele ka tila ka Guinée Bissau wele o bɛɛ kɛkun tɛ fosi ye jagofɛn minnu b'u bolo kana jira kɛnɛ kan
pour que an ka se ka échange kɛ quoi i y'a faamu an y'u wele a tɛ kɛ basi ye ko ayiwa Keba nin dɔgɔfiyɛ bɛ sɔn ka ja sabula standu sɔngɔ bɛ cogo min ni sɛgɛn yɛrɛ tɛ an bɛɛ kan ka taa an sigi nin kɛnɛ kan ala k'a don yira n na n'o ye décembre kalo tile 12 ka taa kun cɛ min ye janvier kalo tile 2 Bamakɔ ale kɔnɔna na yan Burɛmkaw Bafulabekaw fɛ yen yaasa ka se ka fɛɛrɛ sigi sen kan togodalamaw fɛ denmisɛnninw olu ka tɔbɔtɔli hukumu kɔnɔna na olu ye barosigi kɛ o kan tile 3 barosigi in sa kɛ kun ye sa funangɛnnu minnu bɛ yen maa minnu bɛ yen n'olu kɔni ka sɔrɔ ka dɔgɔ kosɛbɛ olu bɛ se ka dɛmɛ cogo min na togodalamaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la jɛkulu minnu bɛ yen n'olu kan ka ɲɛsin denmisɛnninw ka ko ma an'u ka lakɔlɔsili ma min ye Bafulabe ani Mayina olu kɔni ye o baara kɛ ka kunnafonidilaw fara u kan yaasa baara bɛ se ka lakodɔn cogo min plan international ale ka baara ye o ye palibana kunbɛli hukumu kɔnɔna na sa denmisɛnnin minnu si b'a daminɛ san fu ka taa se san 5 ma a yirala sa k'a fɔ ko kɔni bɛ ka jigin kosɛbɛ nin kalo in tile 17 min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya Burɛmkaw fɛ yen olu ye barosigi kɛ o ko la sa yaasa o ko bɛ se ka dɔgɔya cogo min na n'o ye pali bana bɛ se ka dɔgɔya cogo min na Dr Amadu Mayiga ale y'a yira sa k'a fɔ ko baara in bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u yɛrɛ ka baara kɛcogo hukumu kɔnɔna na CPS min n'o daminɛna sa minisiriso fɛ ka se ka min ye palibana kunbɛn ka furaw di sange sulew k'o di musow ma muso minnu lajɔlen don ani muso minnu bɛ yen n'olu bɛ jiginni ko hukumu kɔnɔna na u ka marabolo kɔnɔna na ko baara in ale kɛ kun ye o ye Keba a kun fɔra ko maa dɔw tununa Mali fonctionnaire la ja sɛbɛn de ma dafa yaasa ka se ka faamuya sɔrɔ ko in na minisiri 2 min ye Bakari Tarawele n'ale ye Malikurako minisiri ye ka taa se an terikɛ Fasun Kulubali baarakɛlaw ka minisiri u ye baarakɛlaw ka lafasajɛkulu maaw wele min ye école karamɔgɔw fana ka lafasajɛkulu maaw wele k'a yira sa k'a fɔ ko min ye maa 600 ye olu kɔni ka sara bɛna kɛ u ye nin kalo in ta sara bɛna kɛ nka a tɛna se ka kɛ teliya la maa tɔ minnu fana bɛ yen n'olu dulonnen don nin ko in na olu fana ka ko bɛna jateminɛ nka min kɔni ye k'i tɔgɔ sɛbɛn fɛɛrɛ min sɔrɔla o la n'o y'a sɔrɔ a kun fɔra ko bɛɛ kana Bamakɔ ko togodaw la a n'an ka marabolo kɔnɔna na u bɛna taa baara ɲɔgɔnna kɛ yen gouverneur olu na se ka o tɔw bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ Fasun Kulubali baara minisiri an ka ale lamɛn min ye ba ye ale bɛ tugu la n'ale ye école karamɔgɔ ye. Ni ce ka ɲininkali la i b'a dɔn k'a fɔ ko SGRH daminɛnen ministre de la refondation a fɔ depuis rapport dira président la transition le 15 août et recommandation dɔw tun kɛra o ye k'a fɔ mɔgɔ minnu ka enrôlement kɛra n'o ye 122 000 ye k'a fɔ olu sara ka kɛ 36 000 min n'olu yɛrɛ ma ye fiyewu olu ka sara ka suspend baara daminɛnen an y'a ye k'a fɔ ko 122 000 nin kɔnɔ mɔgɔ 600 b'a la minnu gɛlɛya kun b'u ka enrôlement la reçu b'u bolo nka u ka enrôlement ma validé olu ka sara kun ma suspend kuma in de nana ni mankan caman ye réseaux sociaux kan ani opinion na k'a fɔ aw bɛ se ka mɔgɔw ka sara tigɛ cogo di k'a sɔrɔ reçu b'u bolo u t'a dɔn gɛlɛya filanan fana tun ye min ye o ye k'a fɔ ko bɛɛ kana Bamakɔ région u kana ka u ka enrôlement kɛ Bamakɔ syndicat y'a k'a fɔ k'o ye gɛlɛya ye k'a fɔ min ka gɛlɛn kosɛbɛ ni solution ma ɲin'a la wulada na an y'u wele ani faamaw kumanen kɔfɛ ka na ɲininkali ani bɛnka kuma sigi discussion kɔfɛ an bɛnna fɛn min na o ye k'a fɔ mɔgɔ 22 ni 122 000 ni min taara n'olu ka sara kan ka kɛ mɔgɔ 600 min b'a la n'olu ka sara tɛ kɛ k'a fɔ an bɛnna k'a fɔ olu ka sara ka kɛ nka a t'a bali kalo 3 in kɔnɔ ka t'u ka enrôlement kɛ walasa défaut minnu tun b'u ka enrôlement la ni dɔw ta ye u mana carte d'identité di dɔw ta ye u ka numéro matricule ma ɲi dɔw ta ye u ka empreinte yɛrɛ ma se ka valider donc pour que kalo 3 in kɔnɔ u ka taa u ka enrôlement kɛ kura ye walasa u ka sara ka maintenir a nɔ la toujours nka septembre in na u ka sara bɛ kɛ nka sara in a bɛna retard dɔɔni parce que 115 000 olu ka sara kɛ nɔ déjà mais 600 nin olu ka sara bɛna kɛ septembre fana na mais a bɛna retard dɔɔni ta an ni syndicat bɛɛ bɛ kuma la o diyara u ye kosɛbɛ gɛlɛya filanan min ye o ye n'u taara région na parce que an ko équipe de bɛna taa région na sisan parce que u nana Bamakɔ bilen équipe dɔw bɛ kɛ DRH la yan mais équipe bɛna déplacer ka taa région na n'u taara région na équipe ni gouverneur bɛ baara kɛ an ye laɲini kɛ syndicat fɛ o fana k'an ɲini u ka militant fɛ u ka baara nɔgɔya u ka na ni équipe sera région na u ka n'u ka enrôlement kɛ kalo 3 in kɔnɔna na parce que kalo 3 in mana ban k'a sɔrɔ n'i ka enrôlement kɛ i ka sara bɛ tigɛ
donc an y'o kumaw de fɔ o gɛlɛya fila nin an sera ka bɛn o la o gɛlɛya ninnu wuli syndicat y'u ka satisfaction yira k'a fɔ ni solution min proposé fɛ gouvernement fɛ olu sɔnna ni solution ma u bɛn'an dɛmɛ a la walasa baara ka se ka nɔgɔya bɛɛ bolo cercle ta an y'o fɔ n ka kuma la n ko ni équipe sera région na gouverneur ni équipe de b'a lajɛ cercle minnu na dɛmɛ jumɛn bɛ se ka kɛ walasa a gɛlɛya bɛ se ka nɔgɔya cogo min na mais o baara bɛ gouverneur yɛrɛ bolo terrain kan yen n'an ko k'an bɛ kuma o la kosɛbɛ ko sama sama kojugu an k'o to gouverneur bolo olu ka ni équipe sera yen nɔ u ka bɛnkan min bɛ yen u ka se k'a lajɛ walasa baara ka nɔgɔya parce que an ni syndicat ka ɲininkali kɔnɔ o de gɛlɛya minnu bɛ yen an ka se ka wuli a dabɔlen tɛ k'a fɔ k'an bɛ mɔgɔ gɛn comme ça la o tɛ mais pour que baara ka se ka nɔgɔya voilà. problème dɔ tun bɛ yen nɔ ko mɔgɔ caman ma ti an wele donc an ye sigi ka fɔ kɛ laɲini fila de tun bɛ anw fɛ u ka kumaw kɔfɛla la laɲini fila tun ye jɔn ye c'est à dire maa ba wɔɔrɔ minnu bɛ yen ni ekɔli karamɔgɔw b'a la ni baarakɛla tɔw fana b'a la donc olu ka se ka sara olu ka sara minnu tigɛra n'u ka papier b'u bolo donc olu ka se ka sara donc gouvernement sɔnn'o ma k'u y'o décision ta o ye fɔlɔ ye filanan a kun fɔra ko bɛɛ bɛna i enrôler i ka DRH la donc ko o bɔra ma gouvernement bɛna communiqué kɛ donc u bɛna disposition ta d'ici le mois prochain ka équipe lawuli ka taa région kɔnɔna na pour que mɔgɔw ka se ka t'u enrôler mais pour le moment a bɛ kɛ capitale régionale de kɔnɔ maintenant ni disposition wɛrɛ bɛ yen ni gouverneur bɛ se k'o ta donc gouverneur b'o ta o yɔrɔ la mais pour que ka kuma surunya baarakɛlaw fɛn fɛn parce que président de la république ye kalo 3 de di a ye kalo 3 di ko bɛɛ lajɛlen ka t'i enrôler donc o kalo 3 in kɔfɛla la ni maa min ma t'i enrôler o kɔrɔ ko ni ɲangata min y'i sɔrɔ i yɛrɛ de y'o ɲɛɲini maintenant minnu ka ba wɔɔrɔ minnu bɛna sara sisan olu hali n'u sara la kalo 3 in kɔnɔna na olu fana kan ka segin tugun ka t'u enrôler kura ye mais école karamɔgɔ wɛrɛ bɛ minnu ye baara daminɛ salon n'a bɛ f'olu ma ko CT20 olu fana olu talen don ka bɔ olu fana ka ni septembre sara bɛ kɛ mais olu fana kan ka t'u enrôler pour que u ka don base de données kɔnɔ donc o de tun bɛ yen k'a fɔ wulada ye gɛlɛya wɛrɛ ma fɔ tuguni gɛlɛya wɛrɛ tɛ yen mais k'a yira k'a fɔ an ka tɔndenw ɲɛna u k'u hakili sigi k'a fɔ gouvernement ye décision min ta bi décision ɲɛnama don o décision in kɔnɔna na a fɔra ko waati ni waati an bɛna sigi ka fɔ kɛ k'a lajɛ ni gɛlɛya bɛ u ka décision kɔnɔna na donc k'a yira baarakɛla la ko degun man kan donc o degun pour le moment a bɔra yen fɔlɔ donc an ka an hakili sigi mɔgɔw ka saraw bɛna kɛ mais ba kelen ni damadɔ min bɛ yen n'olu ma na fewu ka n'u enrôler 36 000 donc olu kɔni n'olu ma enrôler yanni kalo 3 in cɛ olu kɔni olu ka sara bɛ tigɛ pewu donc o de tun b'an fɛ k'a fɔ an ka tɔndenw ɲɛna ani maliyɛn bɛɛ lajɛlen. Ayiwa seko ani dɔnko hokumu kɔnɔna kɛba kayi tariku ale ni kayi waleyaba minnu kɛra seko ni dɔnko la kayikaw fɛ yen o gafe o bɛna na bɔ an ka laadaw an ka tabiyaw an ka taabolo n'an ka maanifiyaw minnu kɛra kayikaw fɛ yen o livuru gɛrɛgɛrɛnnen sa ale kɔni kurumokarili baaraw kɛra nin kalo in tile 17 maa min ye livuru in yɛrɛ fasiri o ye Elhaji Adama Isa Sako ye a ko Sako yelen bɛ da fɛn caman kan yaasa maa bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min na kayi yɛrɛ a sigiyɔrɔ a bɛ dugukolo min kan k'o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ kaso yɛrɛ kɔrɔ ye mun ye kaso bɔra mun na kasongaw ye mun ye u ka tariku ye mun ye kayi yɛrɛ dugu ka taa se Mali Sajo ma a n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw caman o bɛɛ lajɛlen bɛ gafe in kɔnɔ min ye dunan yɔrɔw ye ka taa se yɔrɔ sawulenw lajɛli ma sa nin bɛɛ lajɛlen bɛ livuru in kɔnɔ livuru mun ni a kɔni sɛbɛnna maa min fɛ sa o ye Elhaji Adama Isa Sako ko a bɛna bɔ bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na ka dɔ sɔrɔ ka dɔ faamuya kayi ale ka tariku la
seko ni dongo hukumu kɔnɔna na gawokaw olu bɛ ɲɛbila baara la biennale la biennale min ka taa ka taa kɛ tumutukaw fɛ yen min ye gawo cercle bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ɲɔgɔn dan na ɲɔgɔn dan min bɛ ka kɛ kase keyita tɔgɔ la ndolati kɛnɛ kɔnɔna na gawo marabolo bɛɛ lajɛlen nana sa min ye gouverneur ka chef de cabinet ale yɛrɛ kɔni yira kɛnɛ kan sa k'a yira sa k'a fɔ ko min ye baaraw ye olu bɛ se ka daminɛ o hukumu kelen fana kɔnɔna na tumutu min yɛrɛ kan ka bɛɛ bisimila tu kɔnɔna na ɲɔgɔndanw kɛra solo la min ye dɔn ye laadala dɔn ensemble instrumental fo ka taa se maa kelen ka dɔnkilida ma n'o ye kɛri ye olu bɛɛ lajɛlen yera baara in na o waleya kelen fana de bɛ senna kɛrɛnkɛrɛnnenya la biennale labɛn na mɔptikaw fana fɛ yen mɔpti fana cercle bɛɛ lajɛlen bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ mɔpti dugu yɛrɛ kɔnɔ yaasa sa ka se ka ɲumanw sugandi u bɛ se ka mɔpti tɔnjɛkulu ɲɛnama sɔrɔ cogo na min bɛ taa mɔpti fasa jɔyɔrɔ fa biennale la tumutukaw fɛ yen baaraw bɛ ka kɛ osinamu kɔrɔ o kɔnɔna na mɔsin kɔrɔkaw fɛ yen dugu kɔni bɛɛ lajɛlen wulen don k'i jɔ nin ko in na kɛba min ye mamadu seru jara ye n'ale yɛrɛ gouverneur ka directeur de cabinet ye a ko bɛɛ lajɛlen bɛ ale bolo motikaw u ko nin sen ta kɔni min kɛr'u la segu taara min kɛba ko b'aw ne bolo aw kun bɛ mini jɛkulu min sigilen don sa dɔrɔgu ni kiribikiribifɛnw olu minɛli kama ale bolofara min bɛ kayikaw fɛ yen o ye wulikajɔ kɛ kununko alamisa nin kalo in tile 18 wulikajɔ min senfɛ sa u sera k'u boloda min ye dɔrɔguw ni furakisɛ o pake 100 ɲɔgɔnna kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la a sɔrɔla maa min bolo sa o si bɛ san 26 la k'i min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko lafiyabugu o ka mɔbili jɔyɔrɔ kɛrɛfɛ n'u y'u bolo di ɲɔgɔn ma u bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ ko caman na o la sa u y'a ɲini sa k'a fɔ ko min ye baara in ye a kɛra wolomasiri taba ka basigi a n'u ka wulikajɔ ani ɲɔgɔn faamu o kɔnɔna na kayikaw olu fɛ yen keba an bɛ taa kɔkan kibaruyaw la sisan libikaw fɛ yen maa 30 ani kɔ ye nka min ye u ka kurun kɔni dafirila n'u ye yɔrɔ min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko zuwara o la sa libi de k'i wulikajɔ kɛ yaasa ni maa ninnu bɛ se ka kisi cogo min na kisita dɔw kɔni kisira nka halisa ko mɔmɔnikan nɔ minɛlen don sabula a ye jamana a y'o sɔsɔ kiiri min bɛ sigi sɔrɔsilakaw fɛ yen sa n'o ye haute cour militaire ye o de bɛ k'a ka kiiri kɛ wa a jaabi a bɛ kɛ bi faransikaw fɛ yen kununko wulikajɔ belebele kɛra wulikajɔ min ni a ye faransi jamana dugu caman baarakɛlaw kɔni bɔ sa k'u bila bɔlɔn kɔnɔ min ye dɔgɔtɔrɔso maaw ye ekɔliso maaw baara bolo fɛn fɛn bɛ jamana kɔnɔna na ka taa se fo pankuru jigikɛnɛw baarakɛlaw ma bɛɛ lajɛlen kɔni ye baara bila kununko ka dugu fan bɛɛ lajɛlen minɛ faransi jamanakuntigi o waati kelen na o y'a sɔrɔ ale kɔni bɛ ka kuma israɛlikaw olu ka télévision so maa dɔ fɛ min ye dugu kɔni fantan bɛɛ lajɛlen kelen don tasuma ye keba kunun ta la o ye kunnafonidilaw dasi dɛ ani finitigiw olu ye degun caman sɔrɔ kununko ale ta la o faransi kelen kɔnɔna na sa min ye amerikaw ka maa dɔ ye k'ale kɔni ye kuma fɔ sa kuma min b'a yira sa k'a fɔ ko faransi jamanakuntigi muso n'o ye Brigitte Macron ye ko cɛ don ko muso tɛ dɛ ko cɛ don min ye o waleya in ye sa Macron n'a furumuso n'o ye Brigitte ye sa ko kɔni bɛ kiiri in kɛnɛ kan kiiri in na keba ko min y'u ka sɔrɔdonbaa ye k'a ko daluya gɛlɛnw b'a bolo min b'a yira k'a fɔ ko Brigitte Macron nin ko ka nɔgɔn keba nin sera kiiri la a tɛ taa maakɔrɔ dɔw wele ko musokɔrɔba don nin fɛn dɔw ma se kiiri la o ni sɔsɔli tɛ nin na o muso in amerikɛni muso ko cɛ don ninnu ko cɛ tɛ o ma se kiiri la o a bɛ taa nɔfɛ musokɔrɔba i musokɔrɔba ɲɔgɔnw filɛ nin ye a ye taa ko ɲɛnabɔ a kana jaabi d'a ma nka keba ko u bɛna ni preuve scientifique de ye k'a yira k'a fɔ ko min ye Brigitte ye ka n'a yira sariya la ko tiɲɛ yɛrɛ la ko muso dafalen don ko cɛ tɛ ko n'a jaabi kɛra min ye don nataw la an na o sɔrɔ sabula kiiri ko kɔni daminɛna kununko faransikaw olu fɛ yen faransi ko sardine boîte o bɛ ka dɔgɔya faransi kosɛbɛ u ka supermarché kɔnɔna na bi n'i ka sardine boîte kɔni ɲinini don k'i fɔ i ka wuli k'i jɔ dɛ min bɛ k'o kɛ sa o ye k'a fɔ ko waati yɛlɛma kɔlɔlɔw bɛ ka se sardiniw ma faransikaw fɛ yen wa jɛgɛ yɛrɛ minɛ cogo min fana bɛ yen fana n'o ye ka jɛgɛ baadɛmɛ minɛ k'a bila ka taa jamana wɛrɛw la o degun bɛ a la ale ni waati yɛlɛma kɔlɔlɔw irisikaw fɛ yen dugukolo kɔni yɛrɛ la ye olu ka jamana kɛɲɛ ka yan fan fɛ nin kalo in tile 18 min ye jateminɛw bɛ senna sa k'a lajɛ a darawuli kɛra min ye n'a a makama kɛra min ye Ukraine ni irisika kɛlɛ Donald Trump ko ale kɔni ma min faamuya ko Vladimir Putin ni ko a bɛ ka kɛlɛ de to senna hali bi ale na fɛɛrɛ ni dabalikɛ sa yaasa min ye kɛlɛ bɛ se ka ban ko nɔn tɛ ko ale ni Putin bɛnna min kan
k'o tɛ nin ye wa k'a bɛ ka kɛlɛ kɛ su ani tile k'a sɔrɔ min ye olu ka labɛnw kun ye min ye o tɛ nin ye keba farikolo ɲɛnajɛko ta na sira la an ka tɔnw n'o ye joliba ale ni stade ye stade ale bɛ ligue des champions africaine na joliba ale kɔni bɛ coupe CAF la keba an ka tɔn fila bɛɛ lajɛlen kan ka taama min ye joliba ye sa ale kɔni bɛ jouer kari nata ale ka ndolantan bɛ taa kɛ nigeriakaw olu fɛ yen ani tɔn min bɛnna sa o ye Abia Warriors ye o balontan kan ka kɛ ndolanti tɛrɛ min na sa o ye Goodwills Akpabio ye o kan ka kɛ nigeriakaw fɛ yen dimanche don min ye stade malien ye ale ni AS Tempête de Mokafu no o ye Centrafricaw ye nka o ndolantan o bɛ ka taa kɛ Camerounkaw fɛ yen stade Japoma o kɔnɔna na Doualakaw fɛ yen keba ni ndolantan fila bɛɛ lajɛlen a bɛna n'a to sa n'an ka tɔnw n'u sen ka di n'u sen man di kuma tɛ compétition africaine o la an b'a yira sa k'a fɔ ko nɛgɛ kanɲɛ 14 AS Tempête de Mokafu ale bɛ stade malien bisimila min ye stade min bɛ sa ni o bɛ Doualakaw fɛ yen joliba ta o ye nɛgɛ kanɲɛ 15 ye Abia Warriors ma olu bɛ joliba fana bisimila nigeriakaw olu fɛ yen farikolo ɲɛnajɛko hukumu kɔnɔna na hali bi Mali ale kɔni ye dunanjigi sobeleba dɔ b'an fɛ yan sa ka tirage au sort kɛ yen a fɔ ma sa ko kupu min kan ka kɛ denmisɛnninw ni ɲɔgɔn cɛ minnu si ma san 17 sɔrɔ UEFA kɔnɔna na ka se k'a to ka se ka taa farafinna ŋanaw ka kɛnɛ kan ye sa tirage don maa ma falen minnu tun bɛ yen o y'an ka jamana cɛ siranabɔ minisiri Abdoulaye Diop ale tun bɛ kɛnɛ kan min ye Umu Sali Seki ye minisiri bɛ baara ni baaradege hukumu kɔnɔna na ale tun b'o kɛnɛ kan ka taa fara an yɛrɛ tɔma kan n'o ye Abdul Kasim Fɔnba ye farikolo ɲɛnajɛ ni sifu ka minisiri kafu ma olu fana y'u ka maa kɛrɛnkɛrɛnnenw bila ka na ko in kɛnɛ kan sabula olu ka ɲɔgɔn lajɛ don min ye maa fila ye olu kɔni tun ye invité ye sa n'o ye farikolo ɲɛnajɛkɛlabaw ye an ka jamana kɔnɔ olu fana yira kɛnɛ kan i n'a fɔ an yɛrɛ ka ndolantanna kɔrɔ n'o ye Amadou Basi ye ale tun bɛ kɛnɛ kan ale ni Burukinakaw ka Alain Traoré olu bɛɛ lajɛlen nana ka na kɛnɛ kan yaasa ka se ka ko in k'a ja u bolo a yirala sa k'a fɔ sa ko tirage kɔni kɔfɛ keba anw ka jamana bɛ groupe A de kɔnɔna na Mali Liberia Gambie ani Guinée Bissau anw de kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ taa ni segi la o mana tɛmɛ ka bɔ yen fana min ye groupe B kɔnɔna na sa Sénégal Sierra Leone Mauritanie ani Guinée olu b'o kɔnɔna na minisiri ka kuma la sa a kɔni ye foli ni tanu ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma maa minnu nana nin tirage in kɛnɛ kan Mali jamana kɔnɔna na danaya min dara Mali fana kan k'a bila nin baara in na o bɛ tali kɛ jamanakuntigi ale ka wulikajɔ n'a ka sekow la ka se ka farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛɲɔgɔnw k'olu dilan ka di jamana ma ka dɔw la kurakuraya minisiri ko sa ko nin na kɛ sababu ye an ka jatigiya min n'an dɔnna n'o ye an na o danganamaya tuguni i n'a fɔ diɲɛmaa y'an dɔn cogo min na CAN 2002 la n'o ye minisiri Fɔnba a ko k'a bɛ bɛɛ lajɛlen fo maa nana jamana 8 a délégation bɛɛ lajɛlen ko wa k'u bisimila k'u ni an bɛ ku Mali ale kɔnɔna na min ye aigle kɔni ye poule A maa caman y'a yira sa k'a fɔ ko ni Liberia ani Guinée Bissau ka taa fara min ye Gambie ka keba ko groupe in ka gɛlɛn kosɛbɛ Sénégal Sierra Leone Mauritanie ani Guinée Conakry ko fana to ko nɔgɔnba ye ndolanci kɔni bɛna na daminɛ sa min ye octobre kalo tile 3 ka taa kuncɛ octobre tile 18 a yirala sa k'a fɔ ko min ye ndolanta kɛnɛ 3 Mali y'o de suganti farikolo ɲɛnajɛ bɛ se ka kɛ o yɔrɔ minnu na Mamadu Konate o b'o la n'o y'anw ka cɛkɔrɔba ka ndolanci tɔnɔ ye ka taa fara stade Wɛnzɛn Kulibali kan min ye stade Jara H Kulukorokaw fɛ yen baara in bɛna kɛ o la Mali ale kɔnɔna na Kayikaw fɛ yen Kayi Liberté olu ye farikolo ɲɛnajɛ dɔ sigi sen kan sa yaasa o ko bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛ kinw ni ɲɔgɔn cɛ ani Kayi yɛrɛ kɔnɔna na o la sa ɲɛbila baaraw la kunna sini ko min ye mayow ye olu kɔni taara ka di tɔnw bɛɛ lajɛlen ma waliya min bɛ ka kɛ sa Kayi dugu yɛrɛ kɔnɔna na a yira sa k'a fɔ ko secteur minnu kɔni bɛ Liberté olu bɛɛ lajɛlen bɛna na sa ka se ka farikolo ɲɛnajɛ k'a kɛ bɛn ni kelenya o sinsinna ye denmisɛnw ni ɲɔgɔn cɛ Kayi kinw olu kɔnɔna na tournoi in a sigikun ye sa yiriwali bɛ se ka kɛ cogo min na CDQ olu ka wulikajɔ o hukumu kɔnɔna na nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kibaruyaw la kibaruya min dira ma Keba Jalo ani ne yɛrɛ fɛ an b'a fɔ sa ko ni Ala sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 21 an na ɲɔgɔn sɔrɔ ka dugawu kɛ bi ye bi juma ye Ala k'a timɛ ko ɲuman na ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ma sini kɛnɛ laban Ala k'o d'a ma a k'an bɛn waati wɛrɛ